Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛɲɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique k'o bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kɔnko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Me kalo tile 19 ye san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw kun sigilen bɛ ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni ye o waati olu seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bisa an ka minisiri ɲɛma ni wagati na ale kɔni bɛ ka kumaɲɔgɔnyaw ni ka olu caya kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔnɔna la sa n'ani maa caman olu kɔni sigira ka kuma nka ni wagati in yɛrɛ la sa maliyɛndenw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ M5 RFP olu kɔni sen bɛna ye Moktar Wane a ka nin gouvernement kura in o kɔnɔna la nka M5 RFP ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ ko u tɛna u sen bɔ gouvernement ko in na nka u kɔni bɛn'u sigi ni ka jateminɛ kɛ jateminɛ min ni u b'a yira k'a fɔ maa o maa ni e kɔni donna gouvernement in kɔnɔ i ka jamana in i ka ale kɛ i ka ko fɔlɔ ye wa sigikafɔ olu fana ka caya. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛ koɲɛw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ hijidenw olu ka boloci kun fɔlɔ olu daminɛna n'o ye coronavirus boloci n'ale fura yɛrɛ bɛ wele ko AstraZeneca a daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen na wa a filanan yɛrɛ o bɛna kɛ yanni hiji taga yɛrɛ cɛ sa dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la ni coronavirus boloci in kɔni a wajibiyalen bɛ hijiden bɛɛ kan min ni a kuma bɔra sawujɛnw ka ɲɛmaw olu fɛ. Masinakaw ka dugu kɔnɔna la sa olu kɔni ye bagaboloci ni ka o daminɛ bagaboloci min yɛrɛ sa n'a daminɛna mɛ kalo tile 17 muso 26 olu le kɔni bolo o bɛna ci dugu la sa min ni o ye Kolonga Bukenwere Monimpe ka taa se Ula ani Sumuni fo ka taa se Nɔnɔ o ma olu kɔni sen bɛ ni boloci na ni yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen kɔni tintina maa min fɛ sa o de ye UNICEF ye a kɔni baara bɛna to sen na fo mɛ kalo tile 22 san 2021 kelen. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ denmisɛnw ka koɲa masa n'a bɛ fɔ nanzarakan na Association des jeunes pour la citoyenneté active de la démocratie olu kɔni ye faraɲɔgɔnkan kuma ni ka o kɛ kunu mɛ kalo tile 18 a kɛra Babɛnba o soba o kɔnɔna la sa sigikafɔ in laɲini ye fɛn min ye o de ye ka kuma di denmisɛnw ma kumada tɛ maa minnu bolo walasa aw ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ a la sa aw ni ne an ka jɛ ka Adam Diko ale lamɛn a ye fɛn minnu fɔ an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Ne tɔgɔ ye Adam Diko denmisɛnnin jɛkulu min bɛ n'a ka baara ɲɛsinnen don fasoden ɲumanya ni bɛɛ fanga sinsinni ma ne y'o ɲɛmɔgɔ ye Ashikad Mali. Yala bi wuladen na lajɛrɛ kun ye mun ye? An ka bi wuladen na lajɛrɛ ye fɛn n'an b'a fɔ a ma ko sigikafɔba an ye a ɲini k'o organiser bi mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni kumada t'u bolo n'a bɛ f'u ma sans voix o mɔgɔw tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye o mɔgɔw ye mɔgɔ minnu i b'a sɔrɔ lujura b'u la n'an b'a fɔ ma personne en situation d'handicap ani minnu bɛ yen n'u ye yefugew ye atteint de l'albinisme ani mɔgɔ minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ u bilalen don u yɛrɛ ma société kɔnɔ a caman bɛ i b'a sɔrɔ n'u ba banna ou bien u ba n'u faw séparé la donc olu bɛ bila u yɛrɛ ma sira la ten sigida kɔnɔna na donc o mɔgɔ ninnu kuma da tɛ u bolo donc an ye a lajɛ ka o mɔgɔ ninnu ka se ka gɛrɛ u la k'a dɔn gɛlɛya min b'u kan gɛlɛya min bɛ tali kɛ mun ye ni an ka kɛnɛyako ta k'a lajɛ kɛnɛya min n'a bɛ ɲɛsin denmisɛnninw ka kɛnɛya yɛrɛ
an bɛ kɛnɛya mun laɲini n'o ye i b'a sɔrɔ dilanna banaw ko b'a la i b'a sɔrɔ u t'a dɔn règle ni règle nan'u la règle ye fɛn min ye u kan ka kuma fɔ jɔn ɲɛna n'u ye kɔnɔ ta a bɛ kɛ cogo di n'u bɛ taa école la a bɛ kɛ cogo di donc an gɛrɛl'u la pour que ka se ka o kunnafoniyaw d'u ma donc an gɛrɛl'u la ka se ka u renforcer ani u yɛrɛ problème min b'u da la souffrance min b'u kan u yɛrɛ ka se ka o ɲɛfɔ an b'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn ka mɔgɔ kun gana a tigi kɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ furu joona ou bien mariage précoce donc o mɔgɔ ninnu k'a yira k'a fɔ bibi na u mago bɛ ladilikan na u mago bɛ dɔnniya na u mago bɛ k'u bilasira donc an y'olu fara ɲɔgɔn kan ka histoire 5 ta k'o projeté k'a yira k'a fɔ ni histoire 5 in histoire yɛrɛ de don mais ni kelen kelen bɛɛ bɛ an ka sigida kɔnɔna na an bɛɛ ka sigida kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ min ni kuma da t'u bolo donc a ka kan an k'olu faamu k'a fɔ ko laɲini b'u la laɲini bɛ ɲɛsin kɛnɛyako ma laɲini bɛ ɲɛsin kalanko ma ani fɛnɛ ka kumakan di ni denmisɛnnin ninnu ma u yɛrɛ ka se ka u hakilinata ani ka besoin ye min ye ka se ka o lase autoritéw ma donc wulada in na baara ye o de ka welewela da ɲɛsi fɛnɛ an ka autoritéw ma Mali autoritéw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko du kɔnɔna kɔfɛ yɔrɔ min fɛnɛ bɛ denmisɛnnin kalan o fɛnɛ ye école ye école kana dan dɔrɔn k'a yira mɔgɔw la sɛbɛnni bɛ kɛ cogo min a bɛ kalan cogo min mais école ka kɛ yɔrɔ ye denmisɛnnin fɛnɛ bɛ kalan fɛn mun ye compétence de vie a farisogo a bɛ se k'a dɔnya cogo a farisogo développement a bɛ se k'a dɔnya cogo a kan k'a dɔn k'a fɔ wagati jumɛn a bɛ se ka kɔnɔ ta wagati jumɛn a bɛ se ka nin kɛ wagati jumɛn a bɛ se ka nin kɛ wagati jumɛn a man kan tɛ ka nin kɛ o bɛɛ ka ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ bila k'a fɔ k'u ka taa débauche la au contraire n'a ma ɲɛf'u ɲɛna o de curiosité b'u minɛ u bɛ taa ɲɛɲini donc min ye an ka curricula ye u k'a lajɛ information mun bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na u ka vie sexuelle kɔnɔna na u ka o information d'u ma pour que u ka se k'u yɛrɛ tanga mun ye grossesse non désirée pour que u k'u yɛrɛ tanga mariage forcé pour que u k'u yɛrɛ tanga hali viol ni fɛn caman ma Mali ye engagement Mali ye bolo nɔ bila papier minnu na n'o ye charte ye n'o ye loi ye o fɛn minnu bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ ko ni denmisɛnnin taara an ka service de santé la ka taa k'a fɔ ko nin bɛ ne na yanni u k'a fɔ dɔrɔn musomanin e ka taa dɔgɔtɔrɔso la bi ka taa k'a fɔ k'i fari ka kalan fɛn fɔlɔ min o bɛ fɔ e ɲɛna a bɛ fɔ ko yala i bɛ ka règle ye k'a kɛ n'a fɔ musomanin ka bana bɛɛ bɛnnen bɛ n'a kɔnɔman de don donc a kan ka yira bi k'a fɔ an ka service de santé u ka kɛ service de santé minnu bɛ o normes nu respecté Mali yɛrɛ y'i bolonɔ bila gafe mun na k'a kɛ ni jeune nana a ka lasigi a ka lamɛn a kɛ jeune kana maloya ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ gilanna banaw b'a la k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a la jeune kana maloya ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa ɲininkali kɛ vie sexuelle ko la donc u ka o normes nu bila vraiment pour que an ka service de santé fɛnɛ ka se ka o besoin répondre n'o ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ dugu la ka na baara kɛ n'an b'a fɔ ma baarakɛlaw a ka dɔn k'a fɔ o mɔgɔ ninnu fɛnɛ ni besoin de don donc an ka dɔn k'a fɔ an ka service de santé la olu ka prise en charge kan ka kɛ mais état kan ka stratégie fɛnɛ kɛ stratégie min b'a to o mɔgɔ ninnu bɛ sɔrɔ bibi n'a ka gɛlɛ baarakɛla ma k'a fɔ k'a bɛ bɔ ko ka taa dɔgɔtɔrɔso la parce que i b'a sɔrɔ du yɛrɛ kɔnɔ temps yɛrɛ t'ale bolo mais n'a bɛ fɔ ko stratégie avancée n'u o bɛ kɛ ni centre de santé b'o kɛ a ka kan o stratégie avancée ninnu o bɛ se ka o mɔgɔ ninnu nasɔrɔ pour que u mago bɛ ladilikan mun na u mago bɛ information mun na u ka se k'o information sɔrɔ donc an b'o de ɲini k'a ɲini jeunes fɛnɛ fɛ il faut que nous soyons responsables c'est vraiment le plus important c'est vrai a ma nɔgɔ parent caman ma k'a fɔ i bɛ vie sexuelle aborder ni denmisɛnnin ye ani fɛnɛ k'a dɔn k'i bɛ se k'i ka denmisɛnninya kɛ k'i diya i ka denmisɛnninya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma débauche kɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ i bɛ se k'i ka denmisɛnninya kɛ très bien ka tila ka taa furu ka sɔrɔ so donc denmisɛnninya jabɔli o kɔrɔ tɛ k'i bɛ coucher ni bɛɛ denmisɛnninya jabɔli fɛnɛ kɔrɔ tɛ ko f'i ka kɔnɔ ta denmisɛnninya jabɔli tɛ k'i ka kɔnɔ tiɲɛ denmisɛnninya jabɔli ye min ye k'a dɔn i kan k'i sen da yɔrɔ min i man kan tɛ k'i sen da yɔrɔ min na ka mɔgɔw bonya ani fɛnɛ i bɛ se ka information mun di k'olu di i tɔɲɔgɔnw ma. An bɛ segin ka na an ka kunnafoniso o kɔnɔna la sa yan foyi la ni denmisɛn dɔ ye min n'ale si bɛ t'i jɔ san 27 la ale kɔni ye fɛn ɲɛnama fagalan ni ka o de min a kɛra Gualala dugu la Gualala ni yan foyi la ni ɲɔgɔn cɛ sa o ye kilomɛtiri 25 ye a somɔgɔw ka fɔla sa a bamuso o de ye a kɔrɔfɔ sa k'a ka min fɛn jugu min ni ka o dabila o kuma in o ma kɛ a fɛla ko ye o de to a ye ni fɛn jugu in ni ka min k'a yɛrɛ bɔnɛ a nin na u kɔni y'a ta teliya la sa ni ka taa n'a ye yan foyi la lapitaniso o la sa a kɔni tanyana k'a to yen nɔ.
an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa faransikaw ka jamana kɔnɔna la kabini coronavirus ale kɔni daminɛna diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa farafina jamanaw a kɔni ye gɛlɛyaba lase olu ma nafolo ko ta fanfɛla la o de la Emmanuel Macron ale y'a laɲini jamanaw fɛ minnu ni nafolo bɛ olu bolo u ka se ka farafina jamanaw ni ka olu dɛmɛ ni nafolo walasa gɛlɛya min bɛ farafina jamanaw kan nafolo ko la o gɛlɛya olu bɛ se ka ɲɔngiri cogo min na ani juru minnu fana bɛ u la u bɛ se ka u ka juru ni ka olu sara a ye nin kuma in fɔ kunu sufɛla la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw jana banga bi kunnafoni datugu sa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun kamikaminen don ka sababuya kɛ an ka furakɛlikɛlaba dɔ ni an ka turabudalaba dɔ n'ale bɛ wele ko Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ b'ale dɔn Lalabi o la sa an dabama kɔni ka wele sera ale ma ka sababuya kɛ sirabakan kasara juguma min ni o ye a sɔrɔ a kɛra kunu nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni sanga 45 ye a kɛra Solobara ale ni san o furacɛ la Solobara ni san yɛrɛ bɛ kucala sira la ni o ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 300 o bɔɲɔngo de don ni kunnafoni juguman in kɔni a ye bɔlɔlɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen minɛ min ni a ka denbayaw yɛrɛ ye kuma ye ni ka a tiɲɛtigiya k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa 3 de tanyana ni sirabakan kasara in na maa 2 olu kɔni jogina a maa 3 la sa Lalabi ka taa se Samba Fofana ma Samba Fofana o ye a ka lamɔliden dɔ ye a n'a a terikɛ dɔ ni o ye Alpha Haidara ye Lalabi a n'a ka lamɔliden olu kɔni tanyana a yɔrɔnin bɛɛ la min Haidara ye sa ale kɔni tanyana sura lapitaniso o la u ka janaja o bɛɛ bolodalen don ka sini alamisa o ma kɔnɔ mais kalo tile 20 san 2021 a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati a ka dugu o yɛrɛ sa ni o ye Koniana ye Koniana ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 45 o de don. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen o y'an kɔnkiti min na Ala ka nɔgɔya o n'an bɛ taa jɛmi ma an b'a ɲini masa Rahamani fɛ Ala k'o nɔgɔya n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ni Ala ka wele bɛ s'a ma don min na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ sira ɲuman kan aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.